baw k'olu bayɛlɛma bamanankan na an balimakɛ docteur ale bɔra ka question ɲininkali kɛ k'a fɔ ko association sagasire fabasire ko ale yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn mais k'a dɔn yɛrɛ o kɛra vendredi tɛmɛnen effectivement a bɛ ko mɔgɔ caman fana bɛ yen minnu b'a mɛn dɔrɔn mais u tɛ association yɛrɛ u t'a wuli yɔrɔ dɔn donc Seku y'a jira k'a fɔ hakilina in nana ale yɛrɛ la kabini k'a to kalandenya la Sudan donc arabu olu avancelen don fɛn comment on appelle u b'a fɔ minnu ma ko les travaux humanitaires al-amal insaniya hadamadenya baaraw ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc u avancelen don o la kosɛbɛ silamɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc a yira k'a fɔ kabini ale tun bɛ kalan na Sudan donc a kun ɲɛ bɛ olu la arabuw bolo donc a fana y'a dusu ta k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma donc fo a fana ka na n'a ɲɔgɔn ye donc ala y'a kɛ ale tilala kalan na Sudan 2014 2015 a taara Faransi a ye conférence fɔlɔ min kɛ Faransi o kɛra sunkalo kɔnɔna na donc conférence in kɔnɔna na wariw farala ɲɔgɔn kan k'u di k'a fɔ k'u k'a d'a ma ko komi ale ye karamɔgɔ ye donc ale fana y'a ye ale ye funanŋɛni ye sifin dɔ donc a bɛ baara kɛ donc a ka baara yɛrɛ t'a permettre a ka o wari ninnu minɛ donc a ko non ale mako tɛ ka wari ninnu minɛ k'u don a yɛrɛ mako la donc si c'est possible ka wari ninnu di maaw ma maa minnu mako b'u la donc an balimaw dɔw kun y'a yira a dɔn tɔgɔ la k'a fɔ ko ka wari ninnu di arabuw ka association ma ale y'a ye k'a fɔ ko pourquoi pas an t'a di an yɛrɛ faranfinw an yɛrɛ tɛ association dɔ créer k'a lataga o la donc ka na ni hakilina in ye komi a kɛra sunkalo kɔnɔ diku sunkalo kɔnɔna na fɛn bonda dɔ bɛ arijinɛ kɔnɔ kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ sunbagaw ani suntigi mɔgɔ minnu bɛ sunbagatɔw sun tigɛ donc olu de bɛ don ni o bɔn nin ye n'o de ye darurayani n'an b'a ɲini ala fɛ nin sunkalo barikama in kɔnɔna na k'an bɛɛ lajɛlen don yɔrɔ kɛ yen donc diku olu ye association tɔgɔ ta k'a da rayan na o kɛra sunkalo kɔnɔna na donc u y'a dɛmɛ kun fɔlɔ u y'a lana Bamako yan donc Torokoro k'a tilan Torokoro misiriba kɔnɔna na donc o kɔfɛ décision taara k'a fɔ ko an kana ko in kɛ Mali dɔrɔn ko ye donc an balima wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ Mali kɔnɔna na n'olu yɛrɛ fana mako bɛ dɛmɛ in na donc o kɛra sababu ye ka bɔ ni dɛmɛ ninnu ye ka taga di jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Sénégal i n'a fɔ Gambie i n'a fɔ Mauritanie mais ko yɛrɛ kɛra yɔrɔ min yɛrɛ ye an yɛrɛ dabali ban donc a dɛmɛ in taara di o jamana minnu ma olu caman de labanna ka ko in yɛrɛ faamuya ka jɔ ko in yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ fɛ Ba Maliba la mais Seku y'a jira k'a fɔ Ba Maliba kɔnɔna na n'i y'a ye ko in kuma faamuya effectivement conférence minnu bɛ kɛ jamana kɔ kan donc olu caman maliyɛnw yɛrɛ fana ka faamuya ma se o caman ma n'i y'a jateminɛ kɛ Gambie fɛn association sagasire fabasire u ka yɔrɔ dɔ bɛ Gambie capitale kɔnɔna na Gambienw yɛrɛ kɛra sababu ye ka conférence min bɛ kɛ yen k'a financer donc ka yɔrɔ in jɔ yɔrɔ in misiri jɔra a la yatimɛ ninnu fana da yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen jɔra sisan a tɔ tora u ka kalanyɔrɔ dɔrɔn de donc o ye wari yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen dafara Mauritanie fana bɛ ten Sénégal fana bɛ ten donc a y'a jira k'a fɔ association sagasire fabasire an minnu yɛrɛ filɛ nin ye kɛnɛ kan yan donc Cheikh Suleiman Kanute ale ka kalanyɔrɔ la sagasire fabasire ka aliyatimɛdenw bɛ yen u bɛ kalan kɛ u dɔw bɛ yen u tilala ne yɛrɛ min bɛ kalan kuma la tan a bɛɛ tilala alhamdulilayi ne yɛrɛ min fana bɛ kuma la tan donc aliyatimɛdenw bɛ ne bolo donc dɔw tilala yɛrɛ fo an y'u bila ka taga Darula Etam min yɛrɛ bɛ yan Kabala donc u fana bɛ ka fara karamɔgɔ kan u bɛ ka denmisɛnninw encadrer en même temps u fana bɛ ka kalan kɛ donc o min filɛ nin ye o association in comment on appelle o kalanyɔrɔ minnu filɛ nin ye a yɔrɔw bɛ Sénégal a bɛ Gambie a bɛ Mauritanie a bɛ Mali la yan mais a yirala k'a fɔ ko Sénégal ta Sénégalais i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ taga k'a fɔ ko n jɔlen don n'u ka malo ye dɔ fana bɛ jɔ n'u ka sukaro dɔ fana bɛ jɔ n'u ka buru ye Gambie Nouakchott donc mais Mali ta la maliyɛnw an ma o faamuya kosɛbɛ donc a y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen jigibalaka dɔ bɛ yen donc n'a tulo b'an na nin wagati in na an b'a fɔ k'a fɔ ko ala ka n'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la donc ale taara misi di denmisɛnninw ma siyɛn 3 ɲɔgɔn na donc o n'a ɲɔgɔnnaw de ɲininen don mɔgɔw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔw mana ni aide yɛrɛ ka na di association yɛrɛ ma directement donc Darula Etam bɛ Kabala est la donc u bɛ se ka numéro ta responsable ka numéro bɛ yen u bɛ fɛ ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ u bɛ se ka taga n'a ye directement ka taga kɛ yen n'a sɔrɔ min seko ye ka duman de tobi denmisɛnninw ye donc i bɛ se ka taga dumuni tobi u ye min fana seko ye fɛn o fɛn ka taga denmisɛnninw musolakaw bɛ yen cɛlakaw bɛ yen ka taga denmisɛnninw kunkolow digi donc olu fana bɛɛ lajɛlen bondaw dayɛlɛlen don donc la yukallifu Allahu nafsan illa wusahaha ala tɛ hadamaden minɛ ni fɛn fosi ye fo i seko n'i damayira ye min ye donc o de don donc a yirala k'a fɔ Titibugu la yan association sagasire fabasire ka kalanyɔrɔ santier bɛ yen alhamdulillah santier in baaraba caman kɛra yen fɛn min ye forage ye o seginna a bɛ taga se 6 500 000 ma an balimakɛ Musa Sise ale de b'a kow ɲɛma an yɛrɛ taara ɲɛ da a kɛnɛ kan donc a forage ouverture ni fɛnw
mairie ni comment on appelle conseil communaux olu bɛɛ lajɛlen kun b'a kɛnɛ kan donc yɔrɔ in yɛrɛ fana misiri kan ka kɛ ani kalanyɔrɔ o bɛɛ lajɛlen sopasement o baara bɛ yen donc hali bi ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɛmɛ ta k'a lase yen n'a kɛra min bɛ fɛ ka taga ni cɛncɛn walima min bɛ fɛ ka taga ni bɛlɛ ye walima min bɛ fɛ ka taga ni hali siman ye donc a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don responsable min bɛ o kan o de filɛ nin ye an balimakɛ Musa Sise donc a yɔrɔ yɛrɛ fana tɛ yɔrɔ dogolen na n'i sera Titibulu a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Amadiya mɔgɔw ka misiri yɔrɔ n'i sera yen dɔrɔn directement n'i ko ko cɛ yɛrɛ tɔgɔ Mangara ka so yɔrɔ n'i ko Mangara ka so yɔrɔ dɔrɔn directement a bɛ o so yɛrɛ kɛrɛfɛ ouverture media Mangara ka so yɔrɔ donc ouverture media mɔgɔw fana bɛ se k'u